Vive Ségou. Vive le Mali. Vive l'unité retrouvée de mon peuple. Vive l'Afrique. Sur ma gauche, vous avez mon fils et mon père en même temps. Adama Keïta. Kora. Aussi, un maître d'Ungoni, un autre fils, Asaba Dramé. An filɛbagaw ani an lamɛnbagaw minnu sɔgɔlen no an na Facebook kan ani minnu sɔgɔlen no an na YouTube kan aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma bi ye ntɛnɛn ye tubabukalo tile 29 janvier kalo an bɛ ale la san 2024 ala ka dɔgɔkun timɛko ɲuman da ani silamɛ bɛɛ lajɛlen ma sini kunandiya ni labanko ɲuman ala k'a di an bɛɛ lajɛlen ma ala ka dɔgɔkun timɛko ɲuman yira an bɛɛ lajɛlen na an kɛnɛmana bi sɔgɔmada in na an bɛna kibaruya minnu ta a la belebele o ye Mali Burkina Niger olu bɔli CEDEAO hukumu kɔnɔna na kiiri ko ta nasira fɛ kiiri bɛna dayɛlɛ bi Bamako ale cour d'assises la a bɛ fɔ min ma ko assise Tirikikaw ka vice ministre des affaires étrangères ale fana bɛ taama la an fɛ yan an ka jamana kɔnɔ an bɛna dɔ fɔ o fana na kibaruya misɛn minnu bɛ jamana yɛrɛ kɔnɔna kibaruyaw la an bɛ dɔ fɔ o la min ye kɔkan kibaruyaw la sa an y'a ye k'a fɔ nin waati in na Afiriki ale ni Itali olu bɛ ɲɔgɔn ye la Itali o baaraw daminɛna kunungo ndulati n'o y'an ka sara dɔ ye fana an bɛna an da don o fana na sabula bi ko bɛ dugu la dugu bɛ ko la nɛgɛ kanɲɛ 20 yamusokorokaw fɛ ni maa min kɔni ma se sisan e ko e na place sɔrɔ min ye sama ni waraba ka siɲɛta o de bɛ yen bi n'ala sɔnna ma an na dɔ fɔ kɔrɔlenw na laginɛkaw ko olu ye se sɔrɔ kunu se sɔrɔli kɔfɛ nisɔndiya ko hukumu kɔnɔna na sa ko maa 6 o fatura an bɛ dugawu don kɛ olu ye nin ye an ka kuma la kumabaw ye bi an bɛna mun la walawala aw ye Amara Nuhun Keyita ale bi yan ka taa se Keba Jalo ma ani ne yɛrɛ yaasa ka se ka laseliw kɛ bɛɛ b'a kalama k'a fɔ ko Mali Burkina Niger ale ni Mali olu y'a yira k'a fɔ ko min ye nin waati laban in na ye olu bɛna u yɛrɛ minɛ ka bɔ CEDEAO ale ka ko hukumu kɔnɔna na kunungo kari tubabukalo tile 28 u ka jabaraninw ka jamana saba ninnu ka jabaraninw ka sa laseli a kɛra Mali ka fanga ka kuma lasela n'o o ye Abdoulaye Mayiga ye ale laseli kɛ yan Burkina Faso kaw fɛ Niger u bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ ko ka kɛ ni CEDEAO taabolo n'a ka kow kɛcogo ye olu kɔni jamana saba olu ka CEDEAO ko nin y'o bannen ye pewu CEDEAO ko banna kun jumɛn na daliya jumɛn y'a to waliya jumɛn y'a to ni Mali ni Niger ni Burkina ko olu tɛ CEDEAO ko la tuguni ministre porte-parole du gouvernement n'o o ye je le répète ye an ka jɛ ka ale lamɛn kan 49 ye an ka jamana ɲɛmɔgɔ minnu tun bɛ jamana ɲɛmɔgɔ la kuma la n'o ye an yɛrɛ ka président kɔrɔ ye Musa Tarawele ala ka hinɛ a la ani général Sangouli Lamizana n'o tun ye Burkina jamana ɲɛmɔgɔ ye ani Niger jamana ɲɛmɔgɔ Sani Kunce olu ye jira ka CEDEAO sigi sen kan ani jamana ɲɛmɔgɔ wɛrɛ o kɛra Lagos en 1975 jateminɛ yɛrɛ la ka bɔ kuma la fo kana don sisan la an ye gɛlɛya caman sɔrɔ ni CEDEAO yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ n y'a san 10 ye Mali bɛ gɛlɛya caman kɔnɔna la Burkina fana b'o gɛlɛya la Niger fana bɛ o gɛlɛya la n'o ye bingannikɛlaw ka waleya jugu ye n'o ye terrorisme mais mun yɛrɛ a gɛlɛya kosɛbɛ CEDEAO ye ɲangini minnu ta k'a da an ka jamana sabaw kan n'o ye Mali ni Burkina ani Niger ye
faamuyali cogo ma sɔrɔ a la d'abord ɲangini minnu don CEDEAO yɛrɛ gafew kɔnɔna la o ɲangini a ma daga mais a ka kan fana an k'a fɔ c'est que ni i bɛ jɛkulu kɔnɔna la i jigi b'a kan k'a fɔ ko n'i ye gɛlɛya sɔrɔ jamana tɔw kan na k'u bolo fara o kan aw ka se ka terrorisme kɛlɛ bon CEDEAO ma se k'o kɛ n'a ma se k'o kɛ ka tila ka dɔw yɛrɛ fara gɛlɛya kan tuguni parce que n'i ko sanction ka yɔrɔ bɛɛ datugu dumuni tɛ don dumuni tɛ bɔ ani an ka musaka ko fan fɛ ko bɛɛ cɛ ɲagami donc an yɛrɛ y'a ɲininka n'o y'a sɔrɔ CEDEAO yɛrɛ ka laɲini tɛ ka dɛmɛ de don terrorisme fanfɛla la parce que sanction ye mun da bɛɛ kan bɛɛ b'a dɔn mais a ye ko gɛlɛya kosɛbɛ a bɛna ta ɲɛ b'a la hali bi min na an bolo ko Mali ta bɛn'u sɔn hakili la mais hali bi min na waleya cɛjugu minnu don a waleya bɛ sen na donc Burkina Faso ani Mali ani Niger parce que Mali kelen ka communiqué tɛ Mali kelen ka décision tɛ jamana saba de faralen ɲɔgɔn kan ka laseli don k'a fɔ vraiment an bɛ fɛɛrɛ kɛ ka bɔ CEDEAO la pour que an yɛrɛ ka se ka an ɲɛsin an ka problème ma parce que i bɛ don jɛkulu la i bɛ nafa de ɲini a la mais an yɛrɛ mun faamuya k'a fɔ ko CEDEAO ka nafa bɛ se an ka jamanadenw ma an ɲɛ tɛ o nafa la au contraire a tɔɔrɔ yɛrɛ barika bonyana ka tɛmɛ ko caman kan donc vraiment o de tun b'an bolo k'a fɔ bi Mali tɔgɔ la Burkina Faso tɔgɔ la ani Niger tɔgɔ la olu kan bɛ n bolo k'a fɔ hali bi an k'an cɛsiri fɛn bɛ senna tan plus an bɛ ka taa plus an ɲɛ bɛ gɛlɛya dɔw la mais ala barika la fana ni gɛlɛya nana i nin ye mun ni jugu ye mun i fana b'o dɔn i bɛ nafa sɔrɔ mun na bɛɛ bɛ t'o de sira fɛ mais hali bi jamanadenw k'u hakili sigi k'a fɔ ka hɛrɛ bɛ fɛn fɛn na ni ala sɔnna ma an ka jamana ɲɛmɔgɔ Colonel Assimi Goïta a bɛ taalen o sira de fɛ bon gouvernement fana ka baara bɛɛ ɲɛsinnen bɛ o de ma k'an ka jamanadenw ka lakana bɛ se ka sabati ɲɔgɔn na ani taaɲɛ ani jamana yɛrɛ développement bɛ se ka lasabati cogo min na. Nin tun ye ministre Abdoulaye Maïga Manga ye colonel ministre d'État ministre de l'administration territoriale porte-parole du gouvernement ne ale bɛ fanga ka kuma lase kɛ laɲini ye min ye waleya ye min ye ani u b'a fɛ ka min kɛ a y'a bɛɛ lajɛlen fɔ k'a ko kɔlɔlɔntan tɛ o ye tiɲɛ ye an na tila k'an da don o la ɲɛfɛ waleya in kɛlen CEDEAO yɛrɛ ye bataki kɛ k'a yira k'a fɔ ko a y'a ye jamana saba in ka jabaraninw sanfɛ k'a fɔ k'u ko k'u tɛ CEDEAO la CEDEAO ko ale kɔni y'a mɛn i n'a fɔ maa tɔw y'a ye cogo min ani u ye communiqué ye cogo min na ko nka ko min ye jamana saba in ye k'a fɔ ko u ye sɛbɛn ci olu ma k'u bɛ bɔ k'u m'o kɛ k'o kɔni ma se olu ka secrétariat la nka u bɛɛ n'a ta CEDEAO ko kumaɲɔgɔnya bɛ se ka don u ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka ɲɔgɔn faamu négociation kura olu hukumu kɔnɔna na CEDEAO ɲɛmaw ko olu yɛrɛ bɛna na ɲɔgɔn ye yaasa min ye nin waleya mun talen filɛ nin ye o fana bɛ se ka lajɛ cogo min na bɛrɛ la o b'a yira k'a fɔ ko don ni waati nataw nin ko in na fɛsɛfɛsɛ ka kɛ ni nin waleya kelen in ye bi ni ala sɔnna ma Mali kɔnɔna na ya conseil des ministres extraordinaire o kan ka kɛ bi tile kɔnɔ yaasa ministriw olu ka sɛbɛn fa siri k'a ta k'a don baaraw la baara minnu n'a bɛ fɔ o ma ko jamana ye laɲiniba minnu kɛ ka se ka se sɔrɔ a ko la min ye jamanadenw bɛ se ka bɔ a kalama cogo min nin waleya in kɛlen maa caman bɛ ɲininkali caman na carte biométrique passeport CEDEAO a caman ɲininkaliw bɛ ka kɛ Amara an ka maaw an ka jamana an kunu fɔ an bi an de la min na o ye ka diɲɛ ye taabolo kelen de fɛ diɲɛ de bɛ ka falen ani taabolow de bɛ ka falen n'i ye ko in ta k'a jateminɛ maa caman sirannen ka da mun kan sabula olu bɛ Mali kɔnɔ yan olu bɛ bɔ ka taa fan wɛrɛw fɛ maliden minnu bɛ kɔ kan olu caman hakilila sigalen don nin ko in na sabula min ye sɛbɛnko ye o na ye a ko la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko nin kɛra gouvernement fana kan ka laseli minnu kɛ passeport ko la carte d'identité papier tɔw bɛɛ lajɛlen ko la ni nin waleya nana latigɛ k'a fɔ ko a bɛna na don bɛrɛ la o ɲɛfɔliw baaraw olu bɛ senna gouvernement ka fan fɛ sɔrɔko ta nan fɛ ministre yɛrɛ bɔra sisan k'a fɔ a ko kɔlɔlɔntan tɛ nka an mara bɛ min fɔ maaw ye ne hakilila k'a fɔ Mauritanie ale tun bɛ CEDEAO la Mauritanie y'a ka kasaw cɛ ka bɔ CEDEAO la
min ye nanzaraw fɛ yen Union européenne na Angleterre tun b'a la hakilila k'a fɔ olu fana y'u ka kasa cɛ ka bɔ Union européenne na diɲɛ jamana caman bɛ bi minnu bolo samanen don jamana in nɔfɛ wa min ye Mali ye ale kelen tɛ jamana ye k'a fɔ ko min ye nin kɛ n'o y'a sɔrɔ a kelen wulila a kɔkɔ la k'a fɔ ko a bɛ taa maa a bɛ se ka jɔrɔ o la nka bi malidenw kan ka min faamu o de ye k'a fɔ jamana ɲɛmaaw fana tɛ se cogoya si la ka wuli k'u jɔ ten k'u da fɔ mugujalan na k'a sɔrɔ ko a ɲiginji t'u da fɛɛrɛ ni dabali dɔw tigɛlen bɛ sɔrɔ jamana ɲɛmaaw bolo minnu bɛna na ɲɛfɔ maaw ye sabu n'i ye waleya in ta k'a lajɛ kabini AES sigira AES jamanaw u ye lajɛ kɛ u ka minisiri minnu bɛ jamana ni jamana wɛrɛ tɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna u ye lajɛ kɛ minisiri minnu bɛ sɔrɔ ko kunna u ye lajɛ kɛ lakanako ta nasira fɛ jamanakuntigiw yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn wele su ani tile yɔrɔ kɔni o jamana saba tɛ se ka wuli su ko ni dugusajɛ cɛ k'a fɔ ko nin waleya in k'u b'a kɛ nka ka kɔni ye CEDEAO ɲɛmaa dɔw tun welelen don Faransi Macron fɛ CEDEAO bɛ labɛn fana ka min ye a ka ɲanginiw k'olu kurakuraya ka ɲɛsin jamana ninnu ma jamana minnu n'u olu yɛrɛ kun kan ka taa kalataw la ni kalataw dɔgɔdalen kun don u fɛ wa n'i ye nin ko in ta k'a jate minɛ a degun n'a a dimi fanba yɛrɛ ye min ye o ye k'a fɔ jamana ninnu ko kabini olu binna degun kɔnɔ CEDEAO m'a fɔ olu ma ko a ye hɔn CEDEAO b'olu kɔ cu a ye taa kalata la a ye taa kalata la a ye fanga la tɛmɛ civiliw ma nka jamanaden minnu bɛ o jamanaw kɔnɔna na olu ŋunanfan olu ka laɲini olu bɛ min kɔ CEDEAO tɛ ka kala don i ɲina ka bɛn ni o ye ko n'i ye diɲɛ ta k'a lajɛ bi diɲɛ bɛ ka taa sira minnu fɛ maaw bɛ ka falen kɛ sira minnu fɛ ko bɛɛ lajɛlen b'i ka nafa de nɔfɛ kɔsa in na ko bɛɛ y'a ye k'a fɔ min ye lamɛrikɛnw ye u y'u ka secrétaire d'État wuli a ka na Cap Vert ka na Benin ka na Côte d'Ivoire ka na Ghana olu dun bɛɛ lajɛlen u ni anw ka jamana saba in bɛɛ lajɛlen bɛ dancɛ bɔ sira dɔw la ko maa b'i sigi k'o kojugu natɔ lajɛ wa olu bɛ ka mun bɛnbɛnbɛn kɛ ni CEDEAO t'o kalama ni jamana saba in dun tɛ CEDEAO kɔnɔna na o ka tɛmɛ ka bɔ yen Macron bɛ Alassane Dramane Ouattara wele ka Tinubu wele ka Patrice Talon wele olu bɛna taa lajɛ mun kɛ mun bɛna fɔ o kɔnɔna na mun de la CEDEAO sigikun yɛrɛ ye min ye n'o ye ka jamanaw kɛ ka dɛmɛ kɛ ka bolo di ɲɔgɔn ma munnaw don kelen da kelen u ma sɔrɔdasi wuli k'a fɔ a ye taa Mali ni Burkina ni Niger boloma dɛmɛ fo tuma min na fangadaraki kɛra k'u bɛna sɔrɔdasi fara ɲɔgɔn kan ko ka taa Bazoum sigi a nɔ na yalama CEDEAO sigikun ye o ye wa sariya minnu bɛ CEDEAO kɔnɔ u ko ko olu bɛ sɔsɔ olu bɛ buruja ko ni jamana ninnu tɛ u bato nka an fana bɛ ɲininkali kɛ bi jamana minnu filɛ nin ye ni olu ko ko u bɛ bɔ CEDEAO kɔnɔna na ɲangini mun taara ka da u kan yalama a bɛ CEDEAO sɛbɛnw kɔnɔ wa CEDEAO sɛbɛnw bɛ jɛn n'o ye wa yalama diɲɛ yɛrɛ bɛ cogo min na bi ani maaw ɲɛ b'a la cogo min na k'a fɔ ko ninnu nunjuru bɛ nanzaraw bolo u bɛ k'u sama ka taa n'u ye fan min ka d'u ye min ka d'u ye u b'o kɛ ko yalama mɔgɔ kan k'i sigi k'o lajɛ wa CEDEAO ka sommet laban ko n'i y'a ta k'a jateminɛ a salle kɔnɔna na ɲɔgɔnye kɛra yɔrɔ min a nanzara kun ka ca ni farafin ye ni jamanakuntigiw n'u ka garde corps bɔra a la a tɔ bɛɛ lajɛlen tun ye nanzara ye k'olu nakun ye mun ye jamana saba in nafa min bɛ olu ka dugu jukɔrɔlaw la min ye maaw kamana gan na kosɛbɛ Amara o ye k'a fɔ bi Nigeria fɛn bɛɛ se bɛ ale min ye ale ka tila ka don nin ko in na ko ɲininkali bɛ yen ko yalama maa t'o kɔrɔ dɔn wa ko Tinubu b'a dɔn k'a fɔ a ma sigi kalata la maa minnu ye yurugu kɛ ka baara kɛ k'a lasigi ko a bɛ olu de ka baara la bi ko nɔn tɛ Nigeria jamanakuntigi o ka kalata o ka se o bɔyɔrɔ fɔlɔ ma bɛn jamana fosi ma fo Faransi ko maa kan ka yɛrɛ ɲininka ko hali n'o y'a sɔrɔ CEDEAO o ɲɛmaa don ni laseli ninnu olu ye farangaw ye faranga minnu ni an bɛ olu fɔ ka tila ka na an ka jamana kɔnɔna na yan min ye Mali ni Algérie ye o fana baaraw bɛ sen na Mali kɔni y'a jira k'a fɔ ko ale sen tɛ bi a sen tɛ sini accord ko la min sɔrɔla Algérikaw fɛ yen yen fana an bɛ maaw hakili lajigi accord siɲɛna ka san joli kɛ a sera ka mun de ɲɛnabɔ an ka jamana kɔnɔ o mana tɛmɛ ka bɔ yen waati min na an ka bateau sema maaw kɛlen k'u yɛrɛ yɛlɛma k'u kɛ terrorisiw ye u ye bateau attaqué n'o ye bateau Tombouctou ye Mali sɔrɔdasi kan Burɛmukaw fɛ yen Lere Mondoro Tombouctou ko Algérie ye mun de fɔ o la mun na a y'i da de k'o bɛɛ lajɛlen ka tɛmɛ ka bɔ yen sa mun na Algérie don kelen da kelen m'a fɔ k'a fɔ ko sema bɛ ka waleya min kɛ ko bamanca wale don ninjuguya wale don a tɛ bɛn jamana in kɔnɔna na
ko n'o y'a sɔrɔ Algérie kan ka sɛbɛn na waleya anw ni olu ɲɔgɔn jamanaw ni jɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ ko san 10 kɔnɔna na Mali ma se ka don Kidal ko munna ko Algérie ma kuma jɔn tun bɛ ka sanu bɔ Kidal jɔn tun bɛ ka gaz bɔ Kidal maa jumɛn ka machine sɔrɔlen no Kidal bi n'olu tun bɛ sanu bɔ la an ka jamana kɔnɔna na k'a sɔrɔ sɔrɔdasiw ma don yen ko munna halisa o jamana kelen a b'a ɲini ka finitigiw ladon yaasa u kana bamanan wale kɛ Kidal ale kɔnɔna na ko n'o y'a sɔrɔ Algérie de kɔni kan ka bɛn kuma kɛ jamana ni ɲɔgɔn cɛ ko bi ko siga fura fosi tɛ a la wa fana ko maa minnu bɛ kuma na nin waati laban in na k'a fɔ ko Mali bɛna jɛgafɔ min kɛ ko n'an m'an farati ko bɛ sɔn ka kɛ jamana senkɔrɔma donbaw ka jɛgafɔ ye k'u ka maliyɛnw bonya sabula Mali kɔnɔna na bi kuma de bɛna di malidenw ma malidenw u bɔra fan o fan ka na olu de bɛna u ka fɛɛrɛw fɔ ko maaw kɔni b'a dɔn k'a fɔ degun bɛ jamana fan caman kan olu tɛna u da don o kan o ni maa min ko k'i b'o fɔ k'o ye fanga senkɔrɔma donbaw ye k'i kan ka jamanadenw bonya k'u hakilinaw k'o bonya min ye Mali ye ale ni Algérie ni ɲɔgɔn cɛ bilako tɛ dɛmɛw kɛra min ye Mali yɛrɛ ye se ni i damayira bɛɛ lajɛlen kɛ Algérie ye ko Algérie kan ka i hakili to la yaasa ka se ka bɛnko in yɛrɛ n'o ye maliyɛnw ka bɛnko ye ntɛnɛn juma tɛmɛnen colonel Assimi Goïta ale ye sɛbɛn dɔ ta sɛbɛn bɛ jɛkulu sigi jɛkulu min yɛrɛ kan ka bɛn sinsin malidenw ni ɲɔgɔn cɛ ɲɛmaa b'a la ɲɛmaa dankan b'a la wa min ye baara kɛcogo bɛɛ lajɛlen o dantigɛra sɛbɛn in kɔnɔna na wa ko k'a yira k'a fɔ fana ko baara ko a dira a tigiw ma yaasa u ka se ka baara kɛ cogo min don nataw la maa minnu kan ka o baaraw kɛ ko olu bɛɛ lajɛlen bɛna ɲɛfɔ jamanadenw ye u bɛ se k'o faamuya cogo min sɛbɛn min bɔra o ye sɛbɛn ye k'a yira k'a fɔ jɛkulu kan ka baara kɛ cogo di ani maa hakɛ min kan ka don a kɔnɔ a kan ka sigi ka fɔ ninnu labɛn cogo minnu na olu bɛɛ lajɛlen de bɛ a kɔnɔna na ko don nataw la min ye o maaw tɔgɔw ye ani baaraw kɛcogo olu bɛɛ lajɛlen bɛna dantigɛ maaw bɛɛ lajɛlen ɲɛna Mali kɔnɔna na bi fana ni Ala sɔnna a ma kiiriko ta na sira fɛ salon kiiri ma tigɛ koyi maa ma wele ka taa procès la salon ɲinan min ye Bamako cour d'appel ye ale bɛ baara daminɛ bi u b'a fɔ min ma ko année judiciaire 2023-2024 o hukumu kɔnɔna na sa bi n'o ye ntɛnɛn tubabukalo tile 29 cour d'appel la Bamako yan ni ale bɛ commune 6 la an yɛrɛ fɛ Banangabugu la sa ko min ye k'a daminɛ bi la sa n'o ye kalo tile 29 ye ka taa se avril kalo tile 10 ma ko u bɛna maa 271 olu de ɲininka min ye maaw ye no olu ɲininkalen don a ko la a ko hukumu kɔnɔna na sa n'olu nɔ minɛlen don o ye maa 225 ye ko mandat de dépôt ko olu b'a la o ye kiiri in kɛ kun ye ko yaasa maaw k'u ta n'u bila dɔn cour suprême na ko ɲininkaliw bɛ sen na halisa énergie ko in na dɛ ko a ko selen don dilimayɔrɔw ma sisan maa minnu bɛ yen ni olu tɔgɔ fɔra ni jalakili taara ka ɲɛsin u ma minisiriw b'o la kankɔrɔsigiw b'o la min ye jagokɛla wɛrɛw b'o la fasoden dɔw yɛrɛ b'a la ja amara Mali dɔw bɛ yen olu tɛ énergie kɔnɔ u tɛ énergie baara la mais fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ taa signer olu ka so olu de bɛ kɛ intermédiaire a fɔ masa coxeur sakɛ coxeur milliardaire k'u kɔ bɔra fiɲɛ na dɛ sabula maa minnu taara kaso la yan'u ka taa n ye dɔ di amara ma n ye dɔ di karisa ma u ye bɛɛ tɔgɔ fɔ o sɛgɛsɛgɛw n'o baaraw fana bɛ sen na nka amara énergie n'i ye kuma cayalen ye ko la tiɲɛ de ma fɔ JTC k'a jija nin ko in u kana nɔgɔ to a la jamanakuntigi ko a tɛ maa wele a t'a da don a kuma na premier ministre ko k'a t'a ko kalama yuruguyurugu min kɛra a kɔnɔna na ye ale tɛ fɛn dɔn a t'ale dɔnko tɛ a ko la ayiwa JTC u k'u jɔ u jɔyɔrɔ parce que kuma caman bɛ ka fɔ kɛrɛfɛ ni JTC y'a tigɛ ka kɛ ni jamanadenw ye min faamu ye o bi bɛn nka amara i b'a dɔn min ka ɲi ni nin bɛɛ yan u ka kuran d'a ma bani karisa ninnu minɛna o ninnu taara yan fɛ o ni yɛlɛla o u ka kuran di fɔlɔ ni kuran bɛ yen nin tɔ bɛɛ lajɛlen o bɛ se ka ɲɛnabɔ sabula ninnu wari minɛtɔ ninnu na fo ka taa ko kana k'o ɲɛnabɔ nka kuranko fana an bɛ min fɔ a la bi ko tɛ dɛ i b'a dɔn min tun bɛ kuranko la wari de tun bɛ ta ka di yaasa kuran kana tigɛ mɛ ka baara kɛ an ka se ka kuran yɛrɛ sɔrɔ an tɔgɔ la o ma kɛ san caman yuruguyurugu o de kɔlɔlɔ filɛ nin an dala nin san caman dunko juguya san caman marako juguya an filɛ o kɔlɔlɔ de kɔnɔ nin fɔlɔ o tun b'a ma mun de k'a fɛ an bɛ kuran sɔrɔ mais
sini t'a la an filɛ o dingɛ de kɔnɔ fo fana ka fɔ parce que ɲɛ dara sɛbɛn dɔw kan Amara a ko Darawuli ka bon dɛ e bɛ se ka maliyɛn dɔn bi min bɛ baara kɛ a wɔsi la ka wari sɔrɔ tiɲɛ kan tilennenya ni laadiriya la k'o bɛ t'i sigi ko ka miliyɔn ni miliyariw ko k'olu di mɔgɔw ma ka mɔbili da gɛlɛnw k'olu di mɔgɔw ma fu la wa e bɛ se ka maliyɛn ta min ye jamana in a b'a dɔn k'a dɔngɔla kari a ye wari ɲini ɲɛɲini k'a dɔn ka baara kɛ a sɛbɛ la a wɔsi la k'o bɛ su organiser bɛndiya dɔrɔn kama ka jamana wari fusuku dɔrɔn wa an k'a dɔn k'a fɔ ko dɔw de bɛ yen a kana kɛ mɔgɔw ɲɛna ko minnu minɛlen don k'olu dɔrɔn don dɛ maa caman b'a waleya la o se ma k'olu ma fɔlɔ o maa baden de bɛ yen mun bɛ nin waleya ninnu kɛ su ni tile Mali la yan bɛɛ ɲɛ b'u la a wari bɛ bɔ min a bɛ sɔrɔ cogo di n tɛ minnu minɛna olu dɔrɔn tɛ o maa caman de bɛ min bɛ nin waleya la donc énergie an bɛ bɔ ale fana kɔnɔ INPS olu ka maa 39 k'olu taara sɛgɛnnafiɲɛbɔ la maa 39 n'olu tun bɛ INPS la sa ko ɲinan kɔni ko nin olu ka sɛgɛnnafiɲɛbɔ ye a bɛ fɔ min ma ko retraité directeur ba n'o ye Usmani Karim Kulubali ye a ye bonyamasegin kɛ u ye u ni hakɛ minnu ka kan u ka bɛrɛw bɛɛ lajɛlen na lajɛ u bolo yaasa u yɛrɛ bɛ se ka lafiya cogo min kɔkan kibaruyaw la sa Burkina an yɛrɛ fɛ yan min ye jamana kɔrɔnfɛla kibaruyaw ye sa ko donta mobili dɔw n'olu bɔra an sɔngo k'u kunda Gawo kan bamaciwale kɛbaw y'olu mɔgɔw da u disi kan k'u mɔmɔ wari fɛn fɛn b'u kun k'a bɛɛ lajɛlen salo ka bɔ k'u ye dɔw baadɛmɛ dasi ka gɛɲɛ ta dɔw kama ko wa ko n'i ye waleya in jateminɛ k'a kɛra yɔrɔ min n'o ye Kobe ye dugu ye o dugu kelen yɛrɛ la ye groupe d'autodéfense min bɛ yen n'o ye Ganda Izo ye ko bin kun kɛra olu mɔgɔw ka o dugu kelen yɛrɛ kɔnɔna na Segu kɔnɔna na ɲɔnɔnkaw y'a yira k'a fɔ ko bingali kɛra olu fɛ yen kunu min ye Faalu kɔni bɛ senna ye su ani tile ɲɔnɔnna lamini ka taa se fo Masina yanfanw ma ka tɛmɛ Masina la ka taa fo Yuwaru yanfanw fɛ min ye Mopti mara kɔnɔna na maa caman bɛ yen bi k'u ka du bɛ ka ci u yɛrɛ bɛ ka ɲininkali kɛ sa gouvernement yɛrɛ fanga tun bɛ wuli ka jɔ minnu kɛ n'o ye patrouille ye ko o bɛ se ka daminɛ cogo min ministre danga min bɛ Turkikaw fɛ yen ale bɛ taama la an fɛ yan n'o y'u ka ministre ye ministre min ɲɛsinnen don farafinna ma u ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ ministre danga farafinna ani diɲɛ fan wɛrɛw ma Ahmed Yildiz ale de nalen don an ka jamana kɔnɔ ani délégation ba ye u kɔni nalen don balimaya ni badenya taama na n'Ala sɔnna ma bi ministre des affaires étrangères hukumu kɔnɔna na sa u ni Mali bɛna kuma Turki nakun ye min ye ja drone dɔrɔn t'u bolo koyi maramafɛn wɛrɛw bɛ yen o kumaw bɛna kɛ sɔrɔ Yakubali e ka dulegini min filɛ nin min filɛ e kana nin ni k'i b'a sa Turki sefa la a cayalen 20 ye a den 5 u b'a feere ma ko 150 wa kura don dɛ Turki diɲɛ fɛn sugu bɛɛ de bɛ yen donc u nana yaasa u ni Mali ka se ka a bɛɛ lajɛlen bɛndɛgɛmɔ sen parce que min nalen filɛ nin ye o de ɲɛsinnen don farafinna kow ma Turki jamanakuntigi ale ka baarakɛyɔrɔ la n'o ye vice ministre des affaires étrangères ye ko nin sen fɛ Mali yɛrɛ tun ye laɲini dɔw kɛ parce que drone i b'a dɔn k'a fɔ ko n'i ye drone san sisan a bɛ dilan de k'u bɛna Mali ta kɛ spécial de ye sen parce que i b'a ye k'a fɔ k'u ka directeur drone dilanyɔrɔ directeur Bayatar a yɛrɛ de nana kɔsa in na Mali kɔnɔ yan médaille dira a ma donc médaille dila a ma a yɛrɛ y'a ye k'a fɔ Mali bɛ ka baara min kɛ n'u ka minɛn ye i b'a dɔn ko diɲɛ bɛɛ de bɛ drone san Turki fɛ donc zen u bɛna fɛɛrɛ de tigɛ ka sɛbɛn kɛ anw ta n'a commandera a tɛ bila ka suma dɛ u bɛ wuli a nɔgɔnin fɛ donc o baaraw Ablaye Diop kan ka o baaraw olu kɛ Coupe d'Afrique n hakili la k'a fɔ match 2 bɛ yen bi dɛ Côte d'Ivoire ale ni Sénégal 20h parti sagana Amara ni Côte d'Ivoire bɔra Sénégal la a tɛ minɛ dɛ kunu la Guinée se sɔrɔ Guinée équatoriale kan 1-0 cɛlu dasira Joe ban waati yɛrɛ min ye République démocratique du Congo ye ale kɔni sera ngɔyin na n'o ye penalty tan ye ale ye Egypte bɔ a la n'o ye Farawaw ye olu de ka Coupe d'Afrique ka ca ni bɛɛ lajɛlen ta u ye tako 7 kɛ
wa min ye Mali ale ka ndulata mina la ni Burkina k'a bɛna kɛ ndulata gɛlɛmanba ye wa fana ko maaw k'u sigi n'a ye k'a fɔ ko a ko k'a tɛ nɔgɔya sabula min ye ndulatilaw ye n'o y'a sɔrɔ jamana filaw supporters kɔni kɛlen don ka taabolo kura ta k'u kɛ kelen ye ko ndulati binkɛnɛ kan k'o ye ko wɛrɛ de ye o ye tiɲɛ wɛrɛ de ye o bɛ tan ko n'Ala n'a kira sɔnna a ma ko min ye sini ye nɛgɛ kanɲɛ 17 ko Mali ni Burkina ko AES ko tɛ nin ye dɛ ko nin ye ndulata ko ye ko fo ka taa Japonkaw olu ko k'u bɛna sefa wari miliyari 3 ani kunkanfɛ k'u bɛna o don malo la malo min n'u bɛ fɛ ka na n'a ye farafinna jamanaw kɔnɔna ka n'a feere ko n'i ye diɲɛ jamanabaw ta baloko basigi bɛ jamana minnu kɔnɔ n'o ye jamana 10 ye ko Mali farafinna ya ko an bɛ 4nan jɔyɔrɔ la o la maa minnu ka balo minɛnen n'u bolo ka ɲɛ n'u bɛ se k'a fɔ ko u ye sɛnɛ min kɛ k'a bɛ ɲɛ Gabon jamanakuntigi muso 2 t'ale bolo a ko ko Gabonais bɛ ka muso caman ta président 2 bɛ président bolo bɛɛ bɛ dɔ wɛrɛ ta dɛ k'a ko bɛɛ ka dɔ ta Nigerikaw olu ye Bamanciwale kɛbaaw ka tajidilaba dɔ minɛ u ka jamana kɔnɔna na wa min ye o Niger kelen kɔnɔna na ye sɔrɔdasi 89 u y'olu wuli ka bɔ u jɔyɔrɔ la ko sabula olu kɔni ye waleya kɛ waleya cɛjugu min y'a to sanu o baden bɔra u ka jamana kɔnɔ ka t'i yɛrɛ sɔrɔ Ethiopikaw fɛ yen sɔrɔdasi minnu yera o ko la ani maa minnu bɛ yen n'olu tun bɛ aéroport baara la olu la u y'olu bɛɛ lajɛlen wuli ka bɔ u jɔyɔrɔ la ale Niger kelen kɔnɔna fana na u y'a yira k'a fɔ ko Bamanciwale ni Jugawale nin ye Burkina kɔnɔna ye min ye pankuru ye ale kɔni Bamanciwale ni Jugawale kɛbaaw dɔw kɔni bɔnɛ u ni na Tchasirikaw fɛ yen Souan min ye u ka jamana kɛɲɛkan fan fɛ pick-up 2 o falen marifa jugu la sa ani munitions ko u y'olu bɛɛ lajɛlen da walo Arabie Saoudite parti Amara ko dulɔ bɛna min ye dɛ cɛ sakana ko Arabie Saoudite ko nin y'a siɲɛ wele kabini san 70 ko dulɔ tun tɛ feere a tɛ min ye t'a ye ye hali n'i b'a kɛ k'i b'a kɛ dogo la ko wa ko hijita waati ko de tun y'a sugu wulili ye ko mɔgɔw tun b'u dɛn ka taa n'a ye ko nka zen ko Saudiyaw yɛrɛ ko u b'a dayɛlɛ ko jamana wɛrɛ maa minnu bɛ yen ni a bɛ fɔ olu ma ko diplomate étrangers k'olu bɛ se ka taa dulɔ san ye u bɛ dulɔ baara kɛ yen ni Makan ye dulɔ feere a bɛ gɛlɛya dɛ u kɔni k'u y'a dayɛlɛ wa k'u y'a fɔ fana ko maa kana bila i kunna k'a fɔ ko i bɛna dɔ wɛrɛ sigi a kɛrɛfɛ dɛ ko dɔ wɛrɛ tɛ sigi a kɛrɛfɛ dulɔ feere yɔrɔ wɛrɛ tɛ yen nin kɛkun ye jamana minnu lasigiden bɛ yen n'u ka dulɔko nɛgɛ ka bon yɔrɔ basa kɔni a bɛ min sɛ fɛ o n'olu y'u tinɛ ko an dɛmɛsɛnna kelen o an yɛrɛ tɛna an k'a fo olu bɔ Amara diɲɛ bɛ ka taa sira min fɛ an ka hakili to an yɛrɛ la an ka k'an yɛrɛ ye an k'an yɛrɛ minɛ an k'an ka jamanaw minɛ an ka k'an fasow fɛ Vatican n'o ye pape sigiyɔrɔ ye ale ye diɲɛ dugu bɛɛ la dugu fitinin ye n ye farafinna ni Itali jamana olu bɛ ɲɔgɔn ye la yen ɲɔgɔn ye in senfɛ sa min ye Centrafrique jamanakuntigi n'o ye Faustin Archange Touadéra ye ale taara bɔ papu ye ani papu ye ɲɔgɔn masala ka falenfalenw kɛ farafinna lafiyaw bɛ na cogo min u ye kumaw falenfalen ɲɔgɔn na k'a da yira ɲɔgɔn na k'a fɔ ko bi olu ka sago ye min ye bɛn ni kelenya u bɛ se ka na cogo min na adamadenw ka hakɛw bɛ dafa Centrafrique kɔnɔna na cogo min yaasa min ye papu ye a bɛ se k'i da ɲuman don kow la cogo min na Centrafrique fana ka lafiya o cogoya la Amara nin bɛ kunnafoniw kun cɛ k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna sa k'a fɔ ko n'Ala sɔnna a ma min ye ndulatan kɔni ye ale bɛna kɛ an ka page kan bi k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 15 nɛgɛ kanɲɛ 15 n'o tɛmɛna ka bɔ yen ni nɛgɛ kanɲɛ 15 tɛmɛna ka bɔ yen 17 tɛmɛna ka bɔ yen nɛgɛ kanɲɛ 20 sa Mathieu Somé 8e de finale k'a fɔ Côte d'Ivoire ale ni Sénégal ni ɲɔgɔn cɛ min mana b'o la Amara maaw bɛ se ka o lamɛn k'u to jani sanfɛla la an ka Facebook direct la n'Ala sɔnna a ma fana min ye bi CAN programme kelen na ye n'i ma fili a bɛ n'a fɔ k'a fɔ ko programme na bi fana
17h waati Cap Vert ale ni Mauritanie kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ o ndolata fana ka di an b'a fɔ sa ko ndolata fila ninnu bɛɛ lajɛlen u na tɛmɛ jani sanfɛ ni maa minnu b'a fɛ ka an dɛmɛ olu bɛ se ka u ka dɛmɛw fana bila ka na an ma yaasa an bɛ se ka ndolata ninnu bɛɛ lajɛlen tɛmɛ cogo min na aw ka se ka u mɛn k'aw to aw sigiyɔrɔ la ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn maa caman ye ɲininkali kɛ Amara ko carte d'identité ko bɛna kɛ cogo di biométrie ko bɛna kɛ cogo di nin fɛn fɛn bɛ yen sɔrɔko ta na sira fɛ conseil des ministres extraordinaire bɛ yen bi n'o banna gouvernement bɛna laseli caman kɛ maaw k'u hakilila tigɛ a ma fɔ ko an degun t'an tɛ dɛ degun b'a la dɛ diɲɛlatigɛ fɛn foyi tɛ kɛ ko degun t'o la dɛ degun b'a la mais a degun ka dɔgɔ ni a nafa de ye an bɛ nafa min sɔrɔ a la o de ka bon kosɛbɛ a k'an bɛn waati wɛrɛ ni Ala n'a kira sɔnna a ma. Vive Ségou, vive le Mali, vive l'unité retrouvée de mon peuple, vive l'Afrique.